Nin takasuru bɛ fɔ sura min kɔnɔ n'o ye cayali ɲɔgɔn ye kuranɛ sura 102nan don 16nan don jigili la aya 8 don kelen 28 don harafu 122 don bisimilahi rahmani rahimi cayali ɲɔgɔn ye aw sogola bɛ ka waso ɲɔgɔn na ka waso ɲɔgɔn na ni denw ye ka waso ɲɔgɔn ni nafolo ye ka waso ɲɔgɔn na ni cɛw ye naamu fa laban kɛ kaburudenw ya zura a tilala ɲɛnamaw la fo ka don su la kala a y'o dabila wajibi u bɛna dɔn ka segin a y'o to yen nɔ wajibi a bɛna dɔn tiɲɛ dɔn n'aw tun bɛ dɔnniya danganiya ka dɔnni na aw tun bɛ jahimu ye dɛ ka segin a bɛna a ye danganiya ɲɛ la ka segin o bɛna aw ɲininka o don na ka bɔ nɛɛmaw ma hali n'i ye lafiya min sɔrɔ diɲɛ na o bɛna ɲininka a la dɛ. O de kosɔn dɔw tun bɛ ban dumuni ma nin aya in kosɔn Allahu akbar wa la ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamdu.